Nana Aliyu nana silamɛ wasaba nana dɛ Badara Ali nana silamɛw jigi ɲuman nana Kalifa nana Sherifu wasaba nana dɛ Badara Ali nana Haidara jigi ɲuman nana La ilaha jamana ilaha la ilaha jamana Aliyu nana Aliyu nana Saware bare nana Wani nana Aliyu nana Bari ngokila nana Aliyu nana Wajulu dumatigi nana Badara Ali nana Silamɛw nana Khalifa nana Baladu janaba nana Aliyu nana Ilemani mileba nana Khalifa nana Dabali jujiba nana Badara Ali nana Subaga jugu maluba nana Aliyu nana Fodona keleba nana Khalifa nana Furumu wajuba nana Aliyu nana Furuga gilaba nana Ali nana Wolodo gilaba nana Aliyu nana Silamɛ wasaba nana Khalifa nana Linaga dongo dama nana Badara Ali nana Fila dongo damedi nana La ilaha jamala ilaha la ilaha jamala ilaha la ilaha jamala ilaha la ilaha jamala ilaha Isalamu ya bismillah Isalamu alayka mali walode Salamu alayka bismillah Isalamu alayka bakari walode Salamu alayka bismillah Isalamu alayka shirifiru kanubaga Salamu alayka bismillah Isalamu alayka idara damaya Salamu alayka bismillah Isalamu alayka Zainabu furuke Salamu alayka bismillah Isalamu alayka Aisha furuke Salamu alayka bismillah Isalamu alayka Fatima furuke Salamu alayka bismillah Isalamu alayka Maryam furuke Salamu alayka bismillah Isalamu alayka walidenu laromba Salamu alayka bismillah Isalamu alayka jigitanu jigiya Salamu alayka bismillah Isalamu alayka bahawa wolode Salamu alayka bismillah Isalamu alayka bahawa wolode Salamu alayka bismillah Ya Rabbi Ala k'a ɲuman na Ala k'a ɲuman segin yala an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ ye sen i yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila k'an ka karamɔgɔba fo n'o ye Seyidina Ali ye ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la a nana an ka fɛ an ka janaja la ka tila k'a fɔ an ɲɛna k'i bɛna su nɔ fana baro kɛ an fɛ yan a vraiment an b'a fɔ k'a barika da tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko ko an ka kuma su na a vraiment an bɛ fɛn fɔ min tɛ fɔta ye quoi parce que mɔgɔ da ye cɛko da ye yɛrɛ kunbɔ ye quoi donc an b'a fɔ k'a barika da ka nabaa bɛɛ lajɛlen fana fo mɔgɔ o mɔgɔ sen y'i yɛrɛ se an b'o bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen barika da an ka dugutigi tɔgɔ la komi a fari ma ye a la kosɛbɛ ani bɛ Ala ka lafiyaw kɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa k'u o an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya Ala ka bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya Ala k'an kɛ alijinɛ tɛmɛ kuranɛ bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Ne ye Duguninkɔrɔ alimami de ye, Solomani Mariko. Solomani Mariko ko ni nana ni kuma dira ma k'ale ka foli kɛ Ali la. A ko Ali nali diyara ale ye. Ali nana ale dɛmɛ a ka baara la, ka tila k'a ka baara minɛ k'a kɛ a ta ye. A bɛ Ali fo k'ale barika da. Ali folen kɔfɛ k'a barika da, a ko a bɛ tila ka dugu fo, ka dugu dugutigi fo, ka dugu dɔnnibaaw fo, ka tila tuguni ka dugu jeunesse fo, k'u bɛɛ k'u cɛsiri, bɛɛ ka i tɛgɛ kuru Ali ma. Nin ye dencilen ye an ma, an tɛ min valeur dɔn, Ala yɛrɛ de b'an valeur dɔn, n'o tɛ an t'a dɔn bi. Sabu ale yɛrɛ sigili Duguninkɔrɔ alimamiya la, ka se ka mɔgɔ na ka mɔgɔw tugu o kɔ diinɛ la, Ali ye a fɔlɔ ye Duguninkɔrɔ. Ɔ, ale bɛ Ali fo o la k'ale barika da. O kɔfɛ, ko ka foli kɛ Falakunkaw yɛrɛ la, ko Falakunko sotigi, ko a bɛ o fo k'ale su, ko Ala ka barika don Falakunko la. O kɔfɛ, Ala ka barika don dugu la. O kɔfɛ, Ala ka barika don dugu musow la, ka barika don dugu cɛw la, ka barika don dugu cɛkɔrɔba ni mɔgɔmisɛn bɛɛ lajɛlen ye, ka tila ka barika don bɛɛ lajɛlen la. O kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ lamini kɔnɔ yan ka na i sen jɔ ka Ali lamɛn, ale balimakɛ, o ye Bayi Saka ye, a dɔgɔnin don, a balimakɛ don, ka na o ka fatuli kɛnɛ kan ka n'o ɲɛnamaya. Sakaba ka foli kɛlen kɔfɛ, Ala ka hinɛ kɛlen kɛra o kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ fatula Duguninkɔrɔ yan, k'a bɛ foli d'a bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma. U y'an bɔ kiti min na, Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An bɛ taa jama, Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala ka Ala kira kanu bijahi Mustafa ani Ali yɛrɛ kanu kosɔn. Ali bɛna kuma min kɛ bi, a kuma valeur ko maa si t'a dɔn ni Ala yɛrɛ tɛ. Donc a bɛ Ali fo k'ale barika da. An bɛ bɔ kuma la yan. An bɛ taga ɲini setigi Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min n'a kɛra farala kerufɛn k'a sababu kɛ yɛrɛ bonya ye, ni k'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye, ni ka sɔrɔ k'a foli di bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn y'a sen se kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ, Ala k'a kun ye baraji ye. N'o bɔra yan, an bɛ foli lase karamɔgɔ Ali yɛrɛ n'a a nɔfɛ jama ma. Yarabi, Ala k'a kun wajuli, Ala k'a kun ye baraji ye, Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye baraji ye. N'o bɔra yen nɔ, Duguninkɔrɔ dugutigi a n'a alimami, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, ani jeunesse, a n'a maakɔrɔ, a n'a denmisɛnw. Yarabi, wajuli lamɛn kulo ɲuman, Ala ka o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: fa zakiri sena, i ka mɔgɔ waju, fa ina zikiri, i ka dɔn wajuli kuma tafawuli mun minɛ ko bɛ ale Ala ka mun denw nafa. Yarabi, fɛn fɛn y'a sen se kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ, Ala k'a k'u ye arijinɛ ɲɛsigi ye. Dakuruɲɛ fila min b'an bolo k'a lase aw ma, o de kun ye nin ye. An b'a fɔ asalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Ka bɔ Ala ka hinɛ na. Bisimilahi rahmani rahim. Ne ka sinsin Ala taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ni diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ka lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. O kɔfɛ, an bɛ nabaa cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn o fɛn y'a sen ta ka na an dɛmɛ nin kɛnɛ in sigili la, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, ka dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. O kɔfɛ, an b'an ka karamɔgɔkɛ ba fo, n'o ye Badara Aliyu Sangare. A karamɔgɔ in sɛgɛrɛ anw nɔfɛ dɛ, a sɛgɛrɛ an nɔfɛ yɛrɛ de. An b'a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'an kɛ alijinɛ sara ye u ye, Ala k'an n'u dɛmɛ, Ala k'an n'a bonya, Ala k'an n'a wasa. O kɔfɛ, taaba alisilamɛ an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Ne bɛ bɔ kuma la yan, hakɛto. O bɔra boliboli dar'o kan, bɔra baɲuman dar'o kan, bɔra yen balidaji dar'o kan, ka na mori tugu o la, ka na siyaka tugu o la. Nka an bɛ ko k'an tɛ sɔn ni mɔgɔ bolo bɛ don a kɛlɛcɛ ka ca dɛ, a tɛ se an na sabali. Jamana in tɔgɔ da ko Banikɔ. Ɛ, Ala fɛrɛla Banikɔ ka ma, a fɛrɛla ma. An bɛ ko Ala Ala ntɔri ka kɔnɔnkɔnɔ don, an b'a fɔ ka jɛlen don, k'a nɔgɔlen don, komi an ta bi ni nana o sa la. Ne ka maa ko ko n ka taa, n y'a fɔ n tɛ taa, nka a ka mission diyara n ye. A ye min fɔ, tasa ta don, sunkoni tɛ b'a diɲɛ sunkoni ta kan, nka an t'a mɛn dɛ. An b'a goya sa, an bɛ fɛ a fisa ke he ale ta ye lɛgɛsɛ ye, nka harama la an dɔ tɔ tɛ k'a to an kɔnɔ. O ka ca o cɛ caman ye saba ko cɛ karamɔgɔkɛ cɛ tan dɛ, wa muso caman ye ko cɛw bolo cɛ ko sɛrɛ o la dɛ. Maa ko a tɛ se an ka sabali o la, tenkolo ɲini k'u la k'an ye silamɛ ye. An mako tɛ so kɔnɔ o, an mako tɛ denw na, an mako tɛ musow rɔ, k'e silamɛ ye. E ma sa, i bɛ taa mun fɔ? Han, fantanni se ma sabi ko a tɛ se seliya da kulo kɔrɔ. Karamɔgɔkɛ maa ko yɔrɔ la, n bɛ kuma kɛ dɔɔni. Ala sago jo. Foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatu. Alhamdulillah, an ma se a juguman na. An nana karamɔgɔ ale kunbɛn ka bisimila ka kɛnɛ dayɛlɛ a ye. O kumana fɛ, mɔgɔ minnu bɛ yan, an b'a fɔ bisimilahi. An sinsinlen kɔfɛ ni Ala subahana wa taala tɔgɔ barikama ye, Arahman, diɲɛ hinɛ lɔbɔli tigi ye Ala min ye, Arahim, alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye Ala min ye, Arabi alamina. Aa, aw ni ni an bɛɛ kan ka Ala barikada. Alhamdulillah. E b'a fɔ ko fantanya bɛ na, ko n bɛ Ala barikada cogo di? Aa, i ɲinɛna i n'i ka fantanya jɔ dalen don bana dilan kan. Ni mɔgɔ ma ɲɛ o ma ka bu bɔ o kɔrɔ, o ti bu sɔrɔ ka kɛ. Ni mɔgɔ ma ɲɛ o ma k'o puse n'a ka fini, o ti puse. E de ko ko gɛlɛya de b'e la. Walahi, i ye Ala fitiri waleya, gɛlɛya t'i la, i ni hɛrɛ caman bɛ ɲɔgɔn na. An ka Ala barikada. An b'a fɔ ko Ala i ni ce, i ye sen d'anw ma ka Ali kunbɛn yan bi. An b'an ko Ala ni ce. An b'a fɔ ko Ala i ni ce, i ye fiɲɛ duman min d'anw ma ka an kunbɛn ni o ye, ka taama nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye, ka na ni cɛkɔrɔba ɲuman ye, cɛkɔrɔba min fatura. Anw b'a fɔ de, Kilabumaka de don. Kilabuma juma misiri tun tɛ jigin a kɔ, anw bɛɛ y'o seere ye. Mais saya bɛ ko bɛ ban. Aw ni ne, an bɛna suma don dɔ la, don min ni bi tɛ kelen ye, hali a man jan. Ee, giribukɛ ye nin min fɔ, n'i ko a man jan, u b'a fɔ ko ko cogo di de? An bɛɛ kun bɛ kaburujo kan. Jɔnni bɛ yan ko min kun tɛ kaburujo kan? O maa si tɛ yan min kun tɛ kaburujo kan. Aw ni ne, an ye min balo, n'an y'a bonya ko balo, maakɔrɔbaw u na dumuni nege bɔ aw la yan ko cogo di? U bɛna fɔ aw ɲɛna k'i kana kɔ dun sufɛ, o t'a ɲɛ. K'i kana kɔ dun lansara mana se, o t'a ɲɛ. U bɛna f'i ɲɛna o k'i kana misisogo dun, k'i kana sagasogo dun, k'i kana basogo dun. E yɛrɛ ka diɲɛ rɔbɔ tɔ kɛra jumɛn ye sisan? N bɛɛ te wa? An t'a lajɛ wajuli kɛnɛ. Mɔgɔ caman bɛ na ko ee, ko wajuli kɛnɛ ka wajuli ka di. A b'anw sago fɔ, aw sago damaniya. Aw ni ne, an k'an miiri an kaburuden la ba. Walahi, o b'an bɛɛ bɔ, o b'an bɛɛ bɔ. A fɔra i ɲɛna ko Allahumma sɔli ala seyidina Mahamadu. A ko an bɛ sɔli Mahamadu ka, Mahamadu min ye anw kuntigi. Mahamadu jumɛn ko don? A cira e ni ne ma, an bɛɛ lajɛlen, hakilitigi ni banba ni kalabanci. Mahamadu cira an bɛɛ ma. Wa ale bɛ na, a bɛna bara ci komi karamɔgɔ Musa bɛ. Anw ye geribu ye, anw tɛna bɛrɛ fɔ a la. Nka an bɛ dugawu dɔ de kɛ taaba in ye, o ye geribu ɲiyɔrɔ ye, n'o ye anw sirifi sirifi fɛn o fɛn bɛ yan, minnu bɛ yan, minnu tɛ, an nana olu de ka bonyamasigi la. Donc an bɛ n'o dugawu de kɛ. An b'a fɔ Allahumma inni as'aluka bi nabika al-malik wa sayyidina wa maulana wa sifati wa raja as'aluka bi hurmati zahra al-haram wal balad al-haram wal masir al-haram wa qabru nabika ilayhim salama an tahabal min khayra ma la ya'lamu ilmuhu illa anta wa tasaddaqa ma la ya'lamu ilmuhu illa anta. Allahumma ya man wahaba li sayyidina Adam, sayyidina Sisan wa sayyidina Ibrahim, sayyidina Ismail, sayyidina Ishaqa warada sayyidina Yusuf, Allah sayyidina Yaquba, wa ya man kasafa li balan sayyidina Yuba, wa ya man arara sayyidina Musa. إلى أمه ويا سيدة لا سيدنا القدير في علمه ويا من وهب سيدنا داود سيدنا سليمان سيدنا زكريا سيدنا يحيى وسيدتنا مريم سيدنا عيسى ويا حفيظه بنات سيدنا صهيب الصالحان تصلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله هي تبالا الله يفقمه أنا على كربري صلاة الفاتحة صلي على النبي.